Bamakɔ faaba kɔnɔ yan a kɛra n'u ka jɛrɛ ye sigi ka kuma jɛrɛ dɔ ye octobre kalo kɔnɔna ta in na fɛn min bɛ k'a dɔn comité national de transition ko fɔ o k'a dɔn k'a fɔ n'o ye CNT ayiwa ko a bɛ k'a dɔn ani wasabulon o ɲɛmaa saba ninnu n'o ye Burkina Faso Mali ani k'a dɔn Niger o wasabulon ɲɛmaaw ye k'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ ya u ka i k'a dɔn kunbɛnw bannen kɔ u y'u sogo dɔn ni ka kuluba sɛgɛrɛ jamana ɲɛmaa sigiyɔrɔ la kunun ko tarata don jamana ɲɛmaa y'u bisimila o bisimila kɔnɔ sa o kumana u ye hakilina caman falen min ye k'a dɔn président de la transition le général d'armée Assimi Goïta président la Confédération des États du Sahel ale de AES maa ɲɛmaa fana ye ka fara Mali maa ɲɛmaaya kan ani furancɛ fanga maa ɲɛmaaya ɲɛmaaya banfula saba an y'a tura a kun na o kumana Yusu fɛn min ye k'a dɔn k'a fɔ nin ko bɛɛ lajɛlen a maa ɲɛmaaya tun bɛ jɔn bolo o ye anw ka i k'a dɔn wasabulon maa ɲɛmaa ye n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ général corps d'armée Maliki Diao ale ye i k'a dɔn k'a fɔ n'a jira k'a fɔ ko anw ka ni wasabulon ɲɛmaaw ka fara ɲɔgɔn kan k'a ka ja k'a bɛ i k'a dɔn an ka jɛngomaɲɔgɔnya de kulogiriya a b'o ko fɔ jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ minnu faralen don ɲɔgɔn kan ka kɛ kuluba kelen ye i n'a fɔ Mali Niger ani Burkina Faso i k'a dɔn Jaw ka fɔ la a ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ nin ko in kɔnɔna la sa u ye hakilina caman falen min ye sigi ka kuma in kɔnɔna ye fɛn min ye Mahamadu Haruna Dengera ye ale ye i k'a dɔn Niger o wasabulon o maa ɲɛmaa ye a ka ja ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko a bɛ foli belebele kɛ ka ɲɛsin i k'a dɔn an ka maa ɲɛmaaw ma ani k'a dɔn wasabulon ɲɛmaa ka taa se jamana ɲɛmaa yɛrɛ ma n'o ye AES fana ɲɛmaa ye a ka ja k'u ka sigi ka kuma an'u ka i k'a dɔn u ye baro min kɛ ko a kɔni kɛra bonya ni karama ani kunnawolo ani ɲɔgɔn faamu kɔnɔna la ko min bɛ i k'a dɔn an ka jamana saba ka jɛngomaɲɔgɔnya ko fɔ ani dɛmɛ ni dɛmɛ fo ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ ka hakilina kelenw ta saheli a jamanadenw tɔgɔ la ko nin ye i k'a dɔn o worobilanjila dɔ fana ye k'a ka ja ko min ye i k'a dɔn nin ko ye sa ko olu welele u balimakɛ fɛ an'u cakɛɲɔgɔn n'u jɛɲɔgɔnkɛ fɛ n'o ye i k'a dɔn président Maliki Diao ye n'o ye an ka wasabulon président ye a ka ja k'u kana i k'a dɔn u sen don an ka jɛrɛ la jɛrɛ min n'o ye tako filanan ye u ka laadala jɛrɛ min bɛ sigi CNT kɔnɔna la a fanba bolila i k'a dɔn musaka ko o nasira de kan o honorable Dengera ye a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye nin ko ye sa ko an bɛɛ lajɛlen bɛ hakilina kelen na k'an ka dɔnkow ye kelen ye i k'a dɔn k'a fɔ ko an ka haminakow fana ye kelen ye ani miiri ni tasiw ko bɛɛ lajɛlen ye kelen ye ko wa k'a jɔyɔrɔ belebele bɛ an ka jamanaw jidili ko fɔ i k'a dɔn kɛ ko ɲuman fana na min bɛ tali kɛ i k'a dɔn an jɛlen don bankun min na n'o ye an ka i k'a dɔn k'a fɔ jamana ninnu olu sigilen don yɔrɔ minnu na ko saheli kɔnɔna la ko a kun ye k'a dɔn ka wulikajɔ k'o barika bonya a ka ja jɛngomaɲɔgɔnya o hukumu kɔnɔna la ani ɲɔgɔn dɛmɛ k'an ka maa ɲɛmaaw ye i k'a dɔn wulikajɔ min kɛ ko olu fana b'o sira de kan o wulikajɔ tɛ dɔwɛrɛ ye an ka jamanaw tangani an'u lakanani n'a jirili ye ko kumana ko olu fana b'o sira de kan ko kumana ko nin kɛnɛ in ka sa k'a bɛ fɛn min fɔ ko ɲɛtaa minnu sɔrɔla AES ko la k'a b'i da suɲɛ ka o dɔw fɔ an ye ko ɲɛtaaw ko bɛ tali kɛ jumɛn dɔ la ko min ye don n'a nataw ye AES wasabulonba bɛna sigi o wasabulonba ko baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni sɛbɛkɔrɔ kɛra k'a bɛɛ sigi sen kan a kɔnɔ sɛbɛnw k'olu fana ɲɛnabɔ ni k'u bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ a ka jamana saba ninnu u bɛna baara kɛ n'o ye ko o jɛrɛ o kɛra i k'a dɔn Wagadugu n'o ye Burkina Faso duguba ye septembre kalo tile 18 ani 19 tɛmɛnen i b'a ye k'a fɔ k'u ye jateminɛ kɛ fɛn caman kan ɲɛbila sɛbɛnw u y'olu bolo da ka tila ka a kɔnɔna ko ɲɛnabɔ sɛbɛnw k'olu caman labɛn o kumana ko nin kɛra dɔnni karamɔgɔbaw fɛ minnu bɛ wasabulonko o ko ɲɛdɔn kosɛbɛ ani bilasirabaw k'o fana k'i bɔ ye ko min ye i k'a dɔn wasabulon min bɛna sigi AES jamana tɔgɔ la ayiwa ko i k'a dɔn ko baaraw sɛbɛkɔrɔ kɛra wa i k'a dɔn ko jɛ kɛra n'a ye a tɔ ye sa ka taa bila i k'a dɔn jamana ɲɛmaa saba ninnu ɲɛkɔrɔ olu fana k'u hakilina bɔ a kan k'a fɛsɛfɛsɛ don n'a nataw la ka sɔrɔ ka bolonɔbila kɛ k'u bɛna jɛrɛ wɛrɛ boloda o kɔni labɛnnen don ka bila décembre kalo nata ɲɛ o bɛna kɛ sababu ye bolonɔ ka bila a ko la wasabulon min i k'a dɔn AES jamana saba tɔgɔ la o wasabulonko a baaraw bɛɛ bɛ kuncɛ o kɔnɔna la ko n'i ye jateminɛ kɛ ko belebele kɛra baaraw la a ka ja ko a bɛ mun de kofɔ a ka ja ko min ye AES yɛrɛ k'a kolo don ka taa fɛ ni k'a sigisenw giriya a b'o de kofɔ ko min ye i k'a dɔn jamana ɲɛmaa ye n'o ye président de la transition Assimi Goïta ye n'ale de ye AES a ma ɲɛmaa fana ye bi n'o ye président ye o kumana k'a ye kala turu fɛn min kan o de i k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ minnu n'o kɛlen don anw ka jamanaw kama i k'a dɔn bagabaga minnu talen don k'an sɛgɛrɛ o la belebelebaw k'an k'an cɛsiri o nɔfɛ kosɛbɛ k'a dɔ ye musaka ko ni nafolo ko nasira ye AES kɔnɔna la a y'o sɛbɛkɔrɔ fɔ ni k'i sɔnni sigi o kan
a ko kuma na ale yɛrɛ kɔni b'i jɔyɔrɔ fa a ko la ale tɛna segin a tɛ ɲina a bɛna ko bɛɛ lajɛlen kɛ cogo min b'a to i k'a dɔn k'a fɔ bagabaga minnu b'an kunna a mana k'a si o si ye a dagajugu bɛ se ka wuli ka bɔ an dala cogo min k'ale yɛrɛ tɛna to kɔ o baara la abada. Isa Jakite ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ indicateur de renouveau ka bidon bɔli kɔnɔ Yusu. Indicateur ni y'ale bila ne bɛ sɛbɛn ta indépendant n b'ale ta bi sɔgɔmada in na min ye aw k'a dɔn lajɛ min kɛra min ye aw k'a dɔn général Ismaël Wage ale ni aw k'a dɔn fila alimamu ni ɲɔgɔn cɛ min ye ale nu Jalo ale k'a dɔn a jira k'a fɔ min a b'a ɲini an ka maa ɲɛmaaw fɛ olu ka se ka kuma ni Iyad Agali ale ni Amadu Kufa ye ale ye fila alimamu dɔ ye ayi ale kun ye assemblée maa ɲɛmaa kɔrɔ de Alpha Umar Konare ka waati Wage ni filaw alimami kun bɛ ɲɔgɔn ye la ɲɛnanga fana kun bɛ yen ale y'a fɛta de fɔ a y'a ka fɛta de fɔ o la Moro a yira k'a fɔ awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ awa min ye an ka jamana n'o ye awa k'a dɔn an ka président de l'assemblée kɔrɔ ye Ale nu Jalo awa k'a dɔn professeur a tun bɛ CEDEAO jamanaw fana awa k'a dɔn olu ka bulongɔnɔmɔgɔw i k'a dɔn awa min ye a kun ye o maa ɲɛmaa ye o de kɔnɔna na awa k'a dɔn a bɔra ka kuma a ko awa Mali kɔni ko Mali bɛ se ka gagner awa k'a dɔn nin na kɛ walanda ye min n'an bɛ an sɔnni sigi o kan Modibo Amadu Kufa ale ni Imam Ibrahima Cissé ani Kaka Beliko Boli min bɛ Bankasa i k'a dɔn ani conseil politique min ye Asani Bari ale ni awa k'a dɔn n'o bɛ Kondo ani awa k'a dɔn Wolomasiri Taba dɔ bɛ yen colonel Lamine Mamadou Lamine Konare i k'a dɔn awa min ye n'o bɛ o ye sɛgɛlaka ye Moro min ye olu kɔni wulikajɔ kɛ waati dɔ la u kunda awa k'a dɔn min ye ni maa kofɔlen ninnu kan ka tugu sigi n'u ye u bɛ se ka kuma cogo min na min ye walasa bɛn ni keleya o bɛ se ka sabati anw ka jamana kɔnɔ o de kɔnɔna na min a y'a jira k'a fɔ jamanaden cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen kan k'a lajɛ sa min ye awa k'a dɔn bɛn ni keleya o bɛ se ka sabati cogo min n'o ma sabati min ye awa k'a dɔn an ka ɲinifɛn si tɛna kɛ sɔrɔ fɛn ye a ko awa k'a dɔn min ye fali cɛyara Wolomasiri Taba ni awa k'a dɔn civiliw la maa kelen don n'o o ntanyana jamanadenw na sira dɔ fɛ k'a bɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen ka kalifa tɔɔrɔ min ye awa k'a dɔn nin yɔrɔjan dama min filɛ nin n'an ka nga bolo da min ye awa k'a dɔn awa président de la république n'o ye transition maa ɲɛmaa ye général Assimi Goïta i k'a dɔn a y'a jira k'a fɔ walasa awa k'a dɔn min ye bɛn ni keleya bɛ sabati fo awa k'a dɔn olu n'u nɔnnaw olu ka wulikajɔ de kɛ min b'a lajɛ awa k'a dɔn ka kuma maaw ni ɲɔgɔn cɛ ka kuma jamanadenw olu ni ɲɔgɔn cɛ a y'a jira k'a fɔ min ye awa k'a dɔn imamu dɔrɔn tɛ dɛ u k'a lajɛ min ye awa k'a dɔn hali professeur d'arabu kalankaramɔgɔ arabu kalankaramɔgɔ ko n'olu bɛɛ lajɛlen ka kuma ayiwa ni kɔnɔ n'a kɛra kɔnɔna jɛlenya la sabu ko in yɛrɛ silamɛya tɔgɔ de b'a la n'o tɛ silamɛya kɛlɛ tɛ nin ye koyi ngesani tɔgɔ de b'a la Moro min ye a y'a jira k'a fɔ min ye awa k'a dɔn na an ka sigi ka kuma n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye président de l'assemblée kɔrɔ ye a kɔni y'a jira k'a fɔ min ye awa k'a dɔn walasa an bɛ se ka hakilinata sɔrɔ ani an kan ka wulikajɔ min kɛ fo jagoya awa k'a dɔn an k'a lajɛ an ka sigi ka fɔ kɛ ni Iyad Agali ani awa k'a dɔn Modibo Amadu Kufa i k'a dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la ninnu minnu filɛ nin ye awa k'a dɔn awa n'olu ye ko kun ye n'olu sigira ka kuma a ka ca Ala fɛ ni bɛn kɛra ko la i k'a dɔn basigi bɛ na anw ka jamana kɔnɔ o y'a hakilina ye Moro min ye awa k'a dɔn ale n'u Jalo a ko hali bi an ka fara ɲɔgɔn kan min b'a to awa k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la bɛn ni keleya o bɛ sabati wa bɛn ni keleya o tɛ se ka sabati cogo si la fo jamanaden bɛɛ lajɛlen ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ Mali cɛ b'o la muso b'o la min ye awa k'a dɔn Wolomasiri Taba b'o la politikima b'o la association minnu bɛ yen ni awa k'a dɔn olu ye politique association ye ani awa k'a dɔn min ye maa minnu bɛ yen n'olu ye wulikajɔ kɛ san 30 tɛmɛnen in na Moro ko n'olu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan k'a lajɛ ani awa maa minnu kɛ bɛ ka marifa ta an ka jamana kɔnɔ an n'u bɛɛ lajɛlen ka sigi ka kuma k'a ka ca Ala fɛ bɛn ani keleya o bɛ sabati wa an ka ɲinifɛnw bɛ kɛ sɔrɔ fɛn
ala k'an kunnaja ni sɛbɛn min ye Musa Bilal Siribe n'ale ka fasire an y'a bɔ indépendant kɔnɔ t'a dɔn an bɛna sigi ka kuma min kan bilen o b'a sɔrɔ sigi ka kuma ko bɛ maa minnu kɔnɔ kɛ nka Moro séparatiste minnu filɛ nin indépendantiste n'o ye ko FLA ani a ɲɔgɔnnaw olu kɔni ka hakilina dɔnnen don olu ko olu bɛ yɔrɔ nɔfɛ jamana ka tila an n'olu bɛ se ka sigi ka kuma o kan mais terroriste filɛ nin mais u bɛ mun de nɔfɛ foyi jamana ferekeli ko mais olu bɛ maa wɛrɛ de ka baara la u ka baara tɛ o n'o tɛ nin tɛ jihadi ye o jihadi tɛ kɛ tan jihadi tɔgɔ de b'a la a banna jihadi dɔnbalajɛw bɛ yen tubabu de y'a kɛ jihadi kɛ wa a kɛ ninnu bɛ terreur de ye ninnu ye terroriste de ye a banna terroriste de don wagabɔnw de don wagabɔnw ni ɲɛnamini fura feerelaw ni marifa feerelaw wa nansara ka fɛn dilannenw de don sigi ka kuma kun tɛ olu fɛ sabu hakilina yɛrɛ t'u la jamana tiɲɛni ni jamana fereke ni jamanadenw ja wulili hakilina maa bɛ sigi ka kuma o kan ala k'an kunnaja fɛn minnu ye maa wɛrɛw ka fɛn dilannenw ye tɛmɛni fasire dɔw kɛlen k'u kɔkɔrɔma don o kan nin ye min ye bɛɛ n'i hakilina don ma ba hakilina ninnu ma dɛ nka n'i y'a mɛn i ni maa bɛ sigi ka kuma a bɛ kuma fɛn dɔ de kan an bɛna kuma mun kan Yusu min ye k'a dɔn k'a fɔ sɛbɛn ye n b'ale ta sɛbɛn min n'o ye Soir de Bamako ye Soir de Bamako ni y'ale ta sa a ka ja min ye taji ko bisi basa min b'an ka jamana kɔnɔ ani taji carini maaw ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn gɛlɛya minnu b'a ko la min ye taji a cakɛda ɲɛmaayaso o ma ɲɛmaaw ye olu ye k'a dɔn hakililasigi u y'o ta ka ɲɛsin maaw ma u ko taji bɛ yan ko ye ko wa ko a carinko ɲuman ko fana bɛ se ka kɛ k'an ka hakili latigɛ ko nin ye waati la ko ye Yusu min ye k'a dɔn k'a fɔ DGCC ani k'a dɔn OMAP o maa ɲɛmaaw k'u nana hakililatigɛ di an ma min bɛ tajiko o lahala ko fɔ Laya Jara ale ye fasiri kɛ bi k'a dɔn k'a fɔ Soir de Bamako kɔnɔ a ko ninnu ye jɛrɛba kɛ jɛrɛ min n'o ye k'a dɔn minisirisow ka jɛrɛ ye min bɛ tali kɛ i k'a dɔn kɔlɔsili o bolila kan k'a fɔ ko tajiko ko gɛlɛyaw b'a la bisibasa caman donna a la ayiwa min ye directeur adjoint de la direction générale du commerce et de concurrence ale ni k'a dɔn ani consommation DGCC o maa ɲɛmaa n'o ye k'a dɔn Sulemani Jite ye ale ni Modibo Jalo o kumana mɛ o ye office malien du pétrole o MAPU o maa ɲɛmaa ye ninnu ye kunnafonidi baro sigi ka bɛn ni kunungo tarata don ye octobre kalo tile 7/2025 san in na a kɛra wulakile waatiw la fangabulon ɲɛmaayaso o ka ɲɔgɔnnajɛrɛ yɔrɔba la n'o ye k'a dɔn primature ye o fangabulon ɲɛmaayaso o ɲɔgɔnnajɛrɛ soba kɔnɔ ye nin maa ɲɛmaa fila ninnu ye kunnafoniw de ta ka ɲɛsin malidenw ma k'a jira k'a fɔ k'an bɛ lahala min na o kumana ko fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛlen don nin ka kɛ i k'a dɔn waati kunkurunin ko ye a kana kɛ ɲɛtaa ko ye maa ɲɛmaaw yɛrɛ ka wulikajɔ barika ka bon an bɛ don min na bi kosɛbɛ o kumana k'u ye kɔlɔsili kɛ k'a fɔ ko gɛlɛyaw ko donnen don i k'a dɔn taji ko nasiraw la ale taji bɛ yɔrɔ minnu na a carini maaw ni ɲɔgɔn cɛ k'o fana kɛlen don a dama bisi basa ye o kumana ko min ye i k'a dɔn wulikajɔ u y'o kɛ ka jɛkulu dilan k'olu yɛrɛ kɛ jamana fa bɛɛ lajɛlen fɛ u ka taa jateminɛ kɛ kow cogoyaw kan a ka ja taji olu bɛ jɔgɔ yɔrɔ min na n'o y'a jigin yɔrɔw ye n'o ye dépôt de carburant ye o dépôt la sa k'u taara u ɲɛ da o kan u ka hakilina la u y'a ye k'a fɔ ko jigisigi o bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na o dɔ ye sange ye n'o ye taji jigi yɔrɔ ye ani OMAPU yɛrɛ n'o i k'a dɔn o ye yɔrɔ dɔ fana ye ani SAROAL ninnu bɛɛ lajɛlen ye taji jigi yɔrɔw ye ko kumana ko jigiya b'a kan k'a fɔ ko taji min bɛ yen ala la Yusu k'a bɛ se ka maaw labɔ wa carin cogo ko fana bɛ se ka kɛ ka ɲa fɛn min bɛ tali kɛ i k'a dɔn lahalaw la nin waati in na o ye fɛn min ye jamana yɛrɛ a bolomada mara yɔrɔ ye k'o ye stock national k'u ye kɔlɔsili kɛ k'a fɔ ko camion caman olu jɔlen do ye ani k'a dɔn k'a fɔ an ka sira minnu bɛ yen ni taji bɛna o sira ninnu fɛ k'o sira 4 bɔɲɔgɔnko k'o bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn k'a fɔ ko tajiw bɛ ka na sira bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna fɛ o kumana kunnafonidila ninnu n'o ye kunnafonidi barosigila ninnu ye a maa ɲɛmaa fila u y'a danganiya di maaw ma k'a jira k'a fɔ ko taji min bɛ yan k'a bɛ maaw labɔ bi a bɛ maaw labɔ sini ka gɛlɛya in kɔni ko wɛrɛ de bɛ nin ko senkɔrɔ
u y'a perepere latigɛ k'a fɔ ko fɛn min ye k'a dɔn k'a fɔ ko olu kɔni wulilen don k'u jɔ sa u na jateminɛba kɛ ka sɛgɛsɛgɛliw boloda ka ɲɛsin nin ko in ma i k'a dɔn fɛn min dogolen b'a kɔfɛ a n'a ko dogodogo ɲɛ k'u tɛgɛ da kisɛ kan ko fɛn min ye sɔngɔ ye ko k'a fɔ ko ni gwɛlɛya in bɛ sɔngɔ tɛmɛ i k'a dɔn jamana ka fɔlen kan wa ayi abada ko jateminɛ fana bɛna boloda ka ɲɛsin taji feere yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ma min ye jamana ye sɔngɔ min boloda n'o ye essence super ye ale i k'a dɔn k'a fɔ 155 ye gazoli i k'a dɔn k'a fɔ 145 o kumana ko tɛ tɛmɛ o ka cogo si la ko nka ko foli belebele k'u b'a kɛ ka ɲɛsin jamanadenw de ma sabu a dabɔra min kama jamanadenw ma bi a minɛ kɔnɔ koyi ko sabu jamanadenw y'u ka kologɛlɛya yira nin fana na k'u ka muɲu n'u ka sabali yira k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye i k'a dɔn gwɛlɛya n'a ta bɛɛ o kumana k'u na i k'a dɔn a ko mugu tɔgɔ la k'a bɛ foli kɛ i k'a dɔn jamanadenw ye ka ɲɛsin o ma u bɛ foli kɛ ka ɲɛsin i k'a dɔn k'a fɔ sɔrɔ bosonbaw ye minnu fana ka baara ɲɛsinnen don taji ko tali ma ka n'a cari ani ɲɔgɔn cɛ ani wolomasiri taba minnu bɛ yen n'olu bɛ ka taji talaw k'olu sɛnsɛn ni k'u lakana fo ka taa se u seyɔrɔw la ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye cɛsiri min kɛ k'a ma dogo maa la u ye gɛlɛya minnu sɔrɔ u ma dogo maa la minisiriw ka jɛrɛ kɔnɔna na bɛɛ min ye k'a dɔn gouvernement ye n'o ye fangabulon kɔnɔna ye o kumana k'u ye jate caman ta ka fɛɛrɛ caman fana sigi sen kan k'a bɛ n'i da se o dɔw ma min ye i k'a dɔn kunnafoniw kɔnɔna la a ka diya ko min bɛ tali kɛ i k'a dɔn taji a ta yɔrɔ fo ka n'a s'a jigiyɔrɔ ma o sɛnsɛnni i k'a dɔn lakana tigilamɔgɔw fɛ ko o bɛna kologiriya ka taa fɛ don o don ayiwa min ye sitɛriniw ye ani kamiyon minnu bɛna ni tajiw ye ka bɔ u taji tayɔrɔ la fo ka taa se taji jigiyɔrɔ la ko i k'a dɔn ko wulikajɔw bɛna sɛbɛkɔrɔ kɛ cogo min na i k'a dɔn a minɛnw ni i k'a dɔn taji yɛrɛ a n'a baara kɛbɔ u bɛɛ bɛ se ka lakana cogo min na a ka diya ko min bɛ tali kɛ i k'a dɔn OMAP la ani DGCC ko olu ye cakɛdaw ye u bɛna u wasa don nin ko la kosɛbɛ ko min ye sɔngɔ fana ka sɔngɔ to a cogo la ko o fana baaraw k'o bolo dalen don o kumana k'u bɛna wuli ka yaala ka jateminɛw kɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ani taji yɛrɛ a jɔyɔrɔw bɛ minnu bɛ yen n'o ye stɔkiw ye o kumana k'u tɛna fama o ko sɛgɛsɛgɛli n'o jateminɛw kan fɛn min bɛ tali kɛ nin maa ɲɛmaa 2 kan u ko k'an ka hakili latigɛ ko ni lahala min filɛ nin ye ko nin ye i k'a dɔn waati la tɛmɛ lahala ye ko donna nataw la ko bɛɛ bɛna wasa taji ko la min bɛ Sulemani Gite ko fɔ ale y'a jira k'a fɔ ko fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ tigɛlen don jamana kana to nin kɔnɔna la jamanadenw kana ɲani ka tɛmɛ nin kan ko o kumana ko fɛn min ye wulikajɔ ye k'u bɛn'o fana kɛ ko dɔw kɛlen don ka nin ko kɛ i k'a dɔn dogo ni filamɛriw baaraw ye ka taɲini jugu k'o ta k'o da taji kan ka sɔrɔ ka nkalonbaw ta k'o kɛ i k'a dɔn o taɲini siraw fana ye DGCC u ko o kumana ko ɲangili ko o ma ban ko ye ko yɔrɔ ko ɲangili taara ka taji feere yɔrɔ dɔw sɛgɛrɛ u ye dɔw datugu ko sɛgɛsɛgɛli bɛ boli tɔw fana kan min mana ye nin lahala kelen in na i k'a dɔn k'a fɔ i fana ma kisi sɔngɔ dantɛmɛ yɛlɛ ka jamanadenw nin da dingɛni dɔ la ko taji ko dan b'a yɛrɛ ye ayiwa ko kumana k'o ye fɛn ye ko ni maa min ka baara de ye k'a bila yan n'u ka s'i ma o ye kelen ye k'u ɲɛ b'a la dɔw fana kɛlen ka ni ja ninnu ta maaw bɛ taji ɲini yɔrɔ la yɔrɔ min na k'a jaw ta k'o yɛrɛkɛ i k'a dɔn labana kunnafoni cɛrin siraw fɛ k'o kɛ mankutu tiɲɛ ye ani maa lagosi ni hakili tiɲɛ kumaw ye k'o min filɛ nin ye réseaux sociaux kan k'u ye nin jatew fana ye ko u b'a ɲini maaw fɛ u ka sabali u ka nin dabila ko sabu ko dɔw kɛn bɛ ka nin k'u ka dalaminɛkala ye cogo min na gwɛlɛya bɛ se ka don i k'a dɔn k'a fɔ an fɛ yan nɔ k'u k'a lajɛ u k'o dabila jateminɛw bolila nin bɛɛ lajɛlen kan maa min ka nɔbila ye nin ye o ye Laya Jara ye anw y'a bɔ i k'a dɔn soir de Bamako a ka bidon boli kɔnɔ Yusu Moro aw k'a dɔn ni ɲɔgɔnna kɛra anw ka jamana kɔnɔ yan ni hakili b'a la min ye aw Moribotan waati Moro aw k'a dɔn ni ɲɔgɔnna kɛra a kun tɛ dɔwɛrɛ ka jamana i bolo da jamana ɲɛnakili kan n'o kɛra jamana bɛ ɲagami nka Ala ka hakili ɲuman d'an ma Maliyɛnw hakili ɲuman sɔrɔ koyi sabu ni i kun ye nin k'ale fɔlɔ tile ye s'a sɔrɔ an wulila ka bɔlɔja minɛ ka fan bɛɛ kɛ mankan ye Maliyɛn y'a faamu ko nin bɛɛ ye janfa dɔ de ye Ala k'an kunna ja wa nin bɛɛ bɛ janfa kɔnɔ janfa dun tigɛbaw u b'a ɲɛna k'u bɛna se sɔrɔ wallahi u tɛ se sɔrɔ jamana in kan Mura an ka baara kɛ min ye an ka jamana baara dɔrɔn min ye bɛɛ lajɛlen k'i jɔyɔrɔ fa i kumana taji ko min kan min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la maa dɔw kɔni bɛ aw k'a dɔn min ye olu kɔni bɛ a ko kɛ dantɛmɛ wale Moro aw k'a dɔn min ye aw kalo tile 5 mɔgɔ yan aw k'a dɔn nin gɛlɛya kɔni daminɛna Moro kabini o de kɛra sa maa dɔw kɔni u ta kɛ
sɔrɔ moro sɔrɔ ye i k'a dɔn olu nu k'a dɔn u ɲɔgɔnnaw bɛ bɛn a la moro kɔni bɛ sansi daso olu kun olu bɛ taa kɛ jamɔgɔma fila ye ni k'u ta ba da o kan moro dɔw yɛrɛ bolo anw ka jamana kɔnɔ gɛlɛya kuma de ye nafolo sɔrɔ kuma ye gɛlɛya kuma de ye tɛgɛ nɔ kuma ye moro k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la maa dɔw kɔni kɛ mɛ k'o de bolo da min ye n'a fɔra ko bɛɛ lajɛlen se bɛ ne n k'a san ka taa mara n fɛ yen moro n'o kɛra k'a dɔn maa minnu b'a dɔndɔni ta k'olu na fɔ a kɔ Fatumata Jara ale ye k'a dɔn min ye i podrɔmuka ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ min ye kabini waati min na ale y'a mɛn k'a fɔ ko tajigo k'a bɛna gɛlɛya k'ale kɔni bidɔn caman ta ni k'o fa min ye k'a dɔn k'o to lasagonso min b'a to a bɛ se k'a ka taa ni ka segin kɛ a ka baarakɛyɔrɔ a n'a denw ka kalanko moro Ibrahima Kulubali ale ye chauffeur ye moto taxi ale moto taxi bolila moro k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la ale kɔni y'a jira k'a fɔ maa minnu bɛ k'a dɔn k'a ko a gɛlɛyalen don koyi dɔw kɔni bɛ k'a ta ni ka taa kɛ jagomanfila ye min ye ka caman fara a piri kan moro ko bɛɛ lajɛlen de nana ni gɛlɛya ye ani station tigi minnu bɛ yen n'olu kɛn bɛ ka a jɔgɔ ka station kɔnɔ ko a sɔgɔ ka gɛlɛya min ye n'a sɔngɔ gɛlɛyara olu kɔni na sɔrɔ muru sɔrɔ kɛ ko dɔw bannen don k'a feere ma a bɛ yen koyi ni ɲɔgɔnna Mali dɔrɔn ko fɛn tɛ yen Mali an ka sabali u ka yala ka kiiwu kɔnɔna filɛ dɛ u k'a bɛɛ contrôler yarɔ sunkalo kuma ye adamadenw ka grande consommation o wagati de y'o ye u bɛ malo sukaro tulu jaba ani fɛnw u b'a a bloqué ni sunkalo sera an bi dɔ fara kan ka bere da sɔngɔ kun o n'o kɛra nɔgɔya la k'a mara fasodenw kama i lemanaw kama i balima ni sinjiw kama a banna o bɛna taa an bila ka taa seri misiri la a banna n'o nafolo y'an kun moro an b'o nafolo yɛrɛ kɛ ka ala jansa misiri la nin bɛɛ fɔkun ye min ye k'a jira malidenw na an kana kɛ n gɛrɛ k'an yɛrɛ furu fara min ye k'a dɔn Musa Tarawele ale fana ye pompisi ye a ko k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la i k'a dɔn ko olu bɛ carburant sɔrɔ i k'a dɔn u t'a caman sɔrɔ i n'a fɔ kɔrɔlen moro ko k'a dɔn maa minnu bɛna ni budɔn ye k'a ta k'u bɛ taa stocké u fɛ yen moro k'a dɔn min ye ani maa wɛrɛw ko min ye k'a dɔn maa caman ka fɔ la ko maa caman bɛ olu kɔni k'a dɔn essence ta ni ka taa kɛ stock ye u fɛ yen n'i ma kɔlɔsi o la an k'o kangari da dɛ faratiba de b'o fana na farati b'o la n'o tɛ a bɛ tasuma bɛ se ka wuli ka sokɔnɔ mara bɛɛ lajɛlen la a sokɔnɔ mara ye kasara ye dɛ kasara don dɛ wa min ye i k'a dɔn a ko yɛrɛ ye ko taji feere yɔrɔ dɔw la olu tun bɛ k'a feere maaw ma ɲɛmajɔ ni hakilisigi kɔnɔ u bɛ bɔ min kalama beretigiw ni besetigiw nana taji bɛ kɛ bese la taji bɛ kɛ bere la o dabɔkun ye mun ye ka na hakili wuli ni bisi pasa dɔ ye o mana o kɛlɛ wuli sa o kumana n'i ma farati u bɛ sɔrɔ ka sonyaniw ni binganiw daminɛ e yɛrɛ n'ala cɛ ni taji gɛlɛya bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la ala k'an kunna diya tɛ min kɔ moro min ye k'a dɔn ale y'a jira k'a fɔ k'a dɔn nin waleya jugu dɔw bɛ yen moro k'a dɔn ka essence cɛ ka taa bila i fɛ yen moro k'a dɔn tɔw dun mago b'a la ko nin bɛɛ lajɛlen na k'a dɔn essence gɛlɛya kun ye min ye i bɔra ka bin fɔ mais k'a dɔn DNCC maaw moro olu kɔni wuli ka jɔ kɛ k'a fɔ k'a dɔn fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛlen don walasa taji a bɛ se ka suru anw ka jamana kɔnɔ cogo min wa a bɛ se ka feere cogo min sɔngɔ la k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la jamanadenw olu b'a san sɔngɔ min na ko nin waati ko waati dama dama dɔrɔn don ko maaw k'u hakili sigi ni k'a dɔn ko tajiko a bɛna nɔgɔya tile fila an tɛna si kɛ nin na koyi ala k'an kunna diya nka ko de mana daminɛ anw fɛ yan o ye dɔw ka sanga sɔrɔlen k'a sɔrɔ a gɛlɛya u ye faransi ta fɔ o dongo Total Energy olu ye grève boloda région kuturu fila taji feere yɔrɔ kelen na a kelen e y'o mɛn maa da i y'o mɛn faransi dɔnkibaru dilaw da nka anw de b'an ta k'a da lɛfɛ kɔnɔ ka yaala k'an yɛrɛ lebu yira diɲɛ na Algérie min filɛ nin ye n'olu bɛ taji yɛrɛ bɔ gɛlɛya y'u sɔrɔ yen maliden dɔw bɛ Algérie u y'a ja ta k'a tiɲɛ an ma an ɲɛ y'a ye u ka rang ka ca Mali ta ye nka i t'a kuma mɛn u da u tɛ bɔ n'u yɛrɛ u t'u yɛrɛ lebu n'o tɛ faransi kɔni wa an ta kɛn bɛ siɲɛta de ye ani kɛlɛjugu ye station na n'o kɛra station min na hali ni taji bɛ olu b'a datugu k'a banna
Siran i b'a kalama ko France premier ministre démissionnaire a ye wala sɛbɛn kura in a ma tɛmɛ l'heure 12 kan le gouvernement le plus éphémère du monde anw ta dɔ kɛra yan nɔ ko Macron yɛrɛ ka taa anw ta dɔ kɛra yan nɔ mɔgɔ dɔw sigira don min wulila o don awɔ gouvernement de 6 jours olu ma 6 jours yɛrɛ a dɔw ma 6 jours kɛ dɛ o gouvernement bɛɛ sigira ni fanga tiɲɛtɔ don wa fɛrɛ ko bɛɛ kun b'a kan wa Macron k'a labɛn dɛ a ma tila dɛ anw ye danga min don wallahi danga in b'u bɛɛ kelen kelen minɛ ala ka ko d'u ma min b'u ɲina jamana Mali kɔ ala k'an kunna ya ami desani min ye k'a dɔn taji ko ye u ka jɛkulu wuli min bɛ taa taji feere yɔrɔ ninnu sɛgɛsɛgɛ taji bɛ yen dɛ Moro y'a kɛ ko ye u bannen don k'a feere de commerçant ye gɛlɛya kɛ Moro taara ka taa somiyɛti sigi jamana denw ta sa olu ta jukɔrɔ Mali gouvernement yɛrɛ kan k'o bolo da ka gouvernement yɛrɛ tɔgɔ la taji feere yɔrɔw dilan ni nin ko n'a ɲɔgɔnnaw nana an bɛɛ bɛ taa tali kɛ wa minnu y'a gɛlɛya ma an bɛ bɛɛ dɔn minnu yɛrɛ y'a feere gɛlɛya kɔnɔ an b'olu fana dɔn an bɛ foli kɛ taji feere yɔrɔ dɔw ye yan koyi n'o tɛ yara tile kelen ma maaw jɛ a la o fɔ i da cɛmancɛ la sɔngolakaw ma maa jɛ a la nka taji feere yɔrɔ dɔw bɛ yen olu y'a t'u bolo k'a datugu ko u t'a feere maa ma yaasa an bɛ gɛlɛya sɔrɔ nin bɛɛ ye ka jatigɛwale kɛ b'a tigilamaw dɛmɛ u ka baara la n'an y'a jate minɛ an tɛ sɔn a tɛ bɛn o u ka sɛgɛsɛgɛli ta ka taji feere yɔrɔw sɛgɛrɛ wa hali a taji bɔra f'a bɛ woyo an senkɔrɔ minnu y'an to gɛlɛya kɔnɔ k'an mago dilan an bɛ taa ta ye de awɔ olu y'an dɔ ye awɔ hali n'a bɛ woyo an senkɔrɔ an b'an baw ta kunna ka taa o ta yɔrɔ ninnu na awɔ a bɛ kɛ ten sabu an bɛ ɲɔgɔn dɔn yan o Youssou informateur b'ale ta ni informateur ta min ye k'a dɔn k'a fɔ sugandili taara ka maliden dɔ sɛgɛrɛ a kɛra kunnawoloba ye Mali i k'a dɔn a bolo min bɛ i k'a dɔn Malaisie o duguba kɔnɔ ko Kuala Lumpur maliden dɔ sugandira ka maa ɲɛmaaya d'a ma kunnawolo dira Mali ma ni minnu ko k'anw isolé don ni anw déisolé ye o Youssou Siaga Kɔnɛ ale kɔni kɛra maa ɲɛmaa ye AISS la o kumana ko a sugandira k'a bila ɲɛmaaya la ko Mali filɛ ka para belebele kɛ ka taa ɲɛfɛ i k'a dɔn k'a fɔ min ye para nafaman ye min bɛ tali kɛ i k'a dɔn adamadenya lakana olu hokumu kɔnɔna la sécurité sociale internationale Youssou i b'a ye k'a fɔ ko Siaga Kɔnɛ ale sugandira ale ye i k'a dɔn directeur général ye des caisses maliennes de sécurité sociale n'o ye CMSS ye ale y'o directeur général ye Youssou k'a bɛna farafina tilebe fɛ yan fa a bɛna o bɛɛ lajɛlen de jɔyɔrɔ fa a ka ja ni jɛkulu in kɔnɔna la min bɛ i k'a dɔn diɲɛ banku a fana danna kalakari ye i k'a dɔn lakana adamadenya lakana olu hokumu kɔnɔna la fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ AISS ye a jabala o bɛ Genève ko nin min filɛ nin ye an kɔni maa ɲɛmaa ye an ka ni jamanaden sugandili k'a kɛ maa ɲɛmaa ye ko nin ye kunnawoloba ye jamana yɛrɛ bolo a sɔrɔla u ka jɛrɛba u ka diɲɛ sirigɛnna ni jɛrɛba senfɛ n'o ye forum mondial sur la sécurité sociale o min kɛra Kuala Lumpur Malaisie o jamana la Youssou i b'a ye k'a fɔ ko nin kɛra sababu ye fɛɛrɛ ni dabali caman tigɛra adamadenya lakana olu hokumu kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafina tilebinfɛ jamana olu tɔgɔ la fɛn min ye k'a dɔn ko sigikakuma dɔw kɛra ka tɛmɛ septembre kalo tile 30,2025 san o kumana ko baaraw tɛmɛnen kɔ ko maa ɲɛmaa 3 olu sugandira farafina tilebinfɛ jamana sugandili kɛra baara tile ninnu tɛmɛnen kɔ o kumana ko ɲɛmaa 3 olu sugandira farafina tilebinfɛ jamana tɔgɔ la olu bɛ se ka taa u kanbɔnna anw ka i k'a dɔn banku olu kumakan ye cogo min na ninnu diɲɛ a jɛrɛbaw kɛnɛ kan san 3 bɔɲɔgɔnko kɔnɔ 2026 fo ka taa se 2028 ma Youssou ko ninnu bɛna ni jɔyɔrɔ in fa anw ka i k'a dɔn farafina tilebinfɛ jamana tɔgɔ la Siaga Kɔnɛ min filɛ nin ye directeur général do CMSS la ale ni i k'a dɔn madame Aminata Diallo Laginɛ jamana tɔgɔ la ale ye directrice ye i k'a dɔn k'a fɔ u ka INPS ani i k'a dɔn ko Kwesi Alfred Bene ale ye Ghana jamanaden ye ale fana sugandira ni maaba 3 ninnu sugandira farafina tilebinfɛ jamana u ka taa anw kungo fɔ diɲɛ i k'a dɔn a maaya lakana kɛnɛw kan Youssou ko fɛn min ye ninnu ye ko kumana u bɛna baara de kɛ anw ka jamanaw tɔgɔ la a n'an ka bangun tɔgɔ la fɛn min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ka jidi k'o kɛta ɲuman na mara kɛcogow la ani baaraw kɛcogow la ka lakurayali fɛɛrɛw k'olu fana tigɛ maaya lakana o hukumu kɔnɔna la diɲɛ bangun kan k'u na i k'a dɔn wuli ka jɔ kɛ anw ka bangun tɔgɔ la fɛn min bɛ tali kɛ nin ŋaniya min sirila ka anw ka maa ɲɛmaa sugandi i k'a dɔn ko sugandili ma daw ma farafina tilebinfɛ jamana la yan dɛ fɛn min ye i k'a dɔn directeur général de Carrefour o ye Burkina jamanaden ye fɛn min ye Hyacinthe
Tamolgo ale fana sugandira k'ale na kɛ ɲɛ jɔyɔrɔ ye farafina tilefɛ jamana minnu bɛ faransikan fɔ ale na k'olu fana ɲɛ jɔyɔrɔ ye o kumana k'a fana na wuli ka jɔ kɛ i k'a dɔn an ka bankun tɔgɔ la cogo min na an jɔyɔrɔ i k'a dɔn i yɛrɛ ɲuman a bɛ ngoro fa cogo min na fɛn min bɛ tali kɛ i k'a dɔn nin ko ninnu na ko fɛɛrɛ ni dabaliw k'u bɛn'o tigɛ san 3 in kɔnɔna la a ka ja u fana i k'a dɔn u tɛmɛyɔrɔ kana kɛ tɛmɛyɔrɔ lankolon ye k'u fana nɔ ka ye don min n'u b'u bolo bɔ a la o kumana k'a ko caman donna ba la ko min ye i k'a dɔn kunbɛn wɛrɛw ye k'o bɛna bolo da i k'a dɔn u bɛ se ka taa ko tɔw bɛɛ lajɛlen sabati cogo min o bɛna kɛ Gana o duguba kɔnɔ n'o ye Accra ye ayiwa fɛn min ye i k'a dɔn ko a jabala dɔ bɛna sigi ye n'u k'o ma k'a dɔn k'a fɔ ko bureau de liaison régionale o bureau de liaison régionale o bɛna sigi Gana jamana la Yusu min bɛ Mali a jamakulu ko fɔ ko an ka maa ɲɛmaw caman tun bɛ yen fɛn min ye directeur ye n'o ye DNPSS ye o kun bɛ yen Kanam o maa ɲɛma dɔ kun bɛ yen INPS o jɔyɔrɔ faba kun bɛ yen ani ANAM o fana jɔyɔrɔ faba kun bɛ yen o kumana ko min ye k'a dɔn ni maaba ninnu ye o kumana olu talen kɔni kɛnɛ kan ni anw ka Isiyaka Kɔnɛ n'ale sugandira ko a kɛra nisɔndiyaba ye ni maa ninnu bolo u ko Isiyaka kelen tɛ koyi ko nin b'a jira k'a fɔ k'olu bɛɛ de sugandira ka sabu kɛ k'u tɛna Isiyaka to a kelen na u bɛna dɛmɛ a ka baara kura ye a bɛ se k'a kɛ ka kunnawolo ni kunkɔrɔta sɔrɔ a kɔnɔ cogo min na jɔyɔrɔ kura min dilen filɛ a ma don n'a nataw la diɲɛ bankunbaw olu kɛnɛ kan k'a fana na taa kuma anw tɔgɔ la min bɛ adamadenya lakana o kɔnɔ kumaw ko fɔ ko jɛrɛ wɛrɛ minnu bolodalen don ni Ala y'o jira an kɛnɛma na k'o bɛ taa sigi fɔ Mexique jamana la o Mexique jamana i k'a dɔn k'a fɔ k'o kɔnɔna la yan n'o cɛ sa san 3 min kalifara ninnu na o kumana ko baara ko a caman bɛna kɛ o kɔnɔna la fɛn min bɛ tali kɛ maaninfinw ka lakana na a n'an tangani o baaraw la ka taa se i k'a dɔn adamadenya yɛrɛ lakana ni baaraw ma diɲɛ bankun o kɛnɛ kan a ka ja ko Isiyaka Kɔnɛ k'a na anw jɔyɔrɔ fa ka farafina tilebinfɛ jamanaw jɔyɔrɔ fa a jɛɲɔgɔn ninnu ko k'o kumana k'u n'a dɛmɛ nin baara in na ni k'a dɛmɛ fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ u fana seko damayira ye min ye k'u n'o kɛ i k'a dɔn cogo min na a bɛ se k'a jɔyɔrɔ fa nin ko in na min ye i k'a dɔn adamadenya lakana ye diɲɛ yɛrɛ tɔgɔ la k'i b'a ye k'a fɔ ko diɲɛ munmɛ bɛɛ lajɛlen de kungo don ko ye fɛn min bɛ tali kɛ o ko ka ɲɛ taa sabati o la ka tila ka kɛwalew kɛ min bɛ i k'a dɔn o kɛ i k'a dɔn kunnawolo ye diɲɛ tɔgɔ la a kɛ ko ɲuman fana na a ka ja ko baaraw bɛna kɛ nin hukumu de kɔnɔna la adamadenya lakana k'a kun ye i k'a dɔn k'a fɔ jiri fana ka kɛ adamadenya la ko ninnu bɛɛ lajɛlen de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye Fatumata Macham Kɔnɛ ale y'i k'a dɔn kunnafoni o ko ɲɛnabɔla ye nin yɔrɔ kofɔlen na n'o ye CMSS ye ale kun ye ciden kɛrɛnkɛrɛnnen fana ye Malaisie jamana la Kuala Lumpur cogo min na nin ko bɛɛ lajɛlen bɛ k'a yɛrɛ ɲɛ ɲɛna a ka kɛ seere ye ale ka fasiri ye nin ye an y'a sama ka bɔ informateur ka bidon boli kɔnɔ Yusu informateur ni ale bila indicateur du renouveau n b'ale ta min ye aw k'a dɔn président minnu bɛ yen n'o ye Afrique de l'Ouest ye aw k'a dɔn aw min ye a maa ɲɛma dɔw ye olu ka lasigiden minnu bɛɛ i k'a dɔn aw min ye an ka tunkarankew ko fɔ Moro aw k'a dɔn min ye président min bɛ n'o ye aw k'a dɔn au conseil des Maliens de la République démocratique du Congo ye i k'a dɔn Mahamadou Gakou aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la k'a ye bonya k'u ye dɛ i k'a dɔn a ye jɔnjɔn ta ka d'u ma waleɲuman dɔn jɔnjɔn honorable Mamadou Gakou i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la aw k'a dɔn ale y'a ka nimisi wasa jira k'a jira k'a fɔ a nɔna minnu bɛ yen n'olu bɛ an ka farafinna tilebiyanfan fɛ yan min ye aw k'a dɔn da diction dɔ d'u ma n'o ye jɔnjɔn dɔ ye o kɛra dimanche octobre kalo tile 5 san 2025 aw k'a dɔn u yɛrɛ jabala la Moro min aw k'a dɔn nin kɛra aw koba ye nin kɛra donba ye min ye aw k'a dɔn communauté minnu bɛ yen o président 12 n'o ye jamana wɛrɛ minnu n'olu sigi bɛ i k'a dɔn République démocratique du Congo i k'a dɔn aw min ye u ye jɔnjɔn ta ka di olu ma waleɲuman dɔn jɔnjɔn a n'u bɛ wuli ka jɔ min na bɛɛ ni kɛlɛ o bɛ sabati min ye aw k'a dɔn farafinna tilebiyanfan fɛ o denw bɛ se ka bɛn cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnen na aw k'a dɔn
dɔ comme Burkina be minnu be olu ka aw ka dɔ olu ka jakulu président ani aw Guinée Conakry fo ka taa se Niger ma ani aw ka dɔ jamana caman n'o ye aw ka dɔ entre jamanaw an'an baden jamanaw ye min ye attestation waleɲuman dɔn tara ka di ninnu bɛɛ lajɛlen ma u ye aw ka dɔ dɛmɛ min nase an'u bɛ wuli ka jɔ min na bɛn ani kelenya o bɛ se ka tɛmɛ aw ka dɔ ni jamanaden ninnu ni ɲɔgɔn cɛ o de kɔnɔna na sa min ye 22 septembre min n'o tɛmɛna min ye aw ka dɔ maa minnu bɛ yen ni olu kɔni ye wuli ka jɔ kɛ i ka dɔn ka baara kɛ min b'a to a ko bɛ se ka ɲɛ cogo min na wa min b'a to an ka indépendance a ɲɛnajɛw olu bɛ se ka sira sɔrɔ cogo min na n'o aw ka dɔn u ye aw ka dɔn sɛbɛn nafama u y'o di olu ma n'aw bɛ wele ko brevet de mérite pour le travail abattu. Morodo tɛmɛna ka bɔ yen min ye Mahamadu Gakou ye i k'a dɔn awa min ye nin hakilina min filɛ nin o ye halibi k'a lajɛ bɛn ni keleya ani awa adamadenya ani an bɛ sigi ɲɔgɔn kɛrɛfɛ k'a lajɛ ka ɲɔgɔn tin don ɲɔgɔn na ka sira minɛ ni ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn ladi min b'a to halibi an ka jamana ninnu bɛ se ka yiriwa cogo min na min ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen i k'a dɔn awa min ye AES jamana minnu bɛ yen ko awa k'a dɔn min ye o jamanaw k'u bɛ dɛmɛ sugu bɛɛ lajɛlen lase olu ma min ye a ye foli ani tanni a y'o lase aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la a ka manda fɔlɔ min n'o kɛra maa minnu ye dɛmɛ nasa ma n'o ye aw k'a dɔn communauté wɛrɛw ye a y'u fɔ k'u waleɲuman dɔn k'a jurula k'a fɔ hali bi an bɛ taa ni ɲɔgɔn ye min b'a to aw k'a dɔn ɲɛta o bɛ sabati mɔrɔ aw k'a dɔn an ka ɲɔgɔn minɛ k'an kunfilinata kɛ kelen ye mɔrɔ n'o kɛra aw k'a dɔn an ka ɲinifɛn bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ sɔrɔ fɛn ye min ye a don kɛrɛnkɛrɛnnen i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw k'a dɔn artiste dɔw tun bɛ kɛnɛ kan olu y'o bila u fila ni dɛbɛ la o bɛ tali kɛ an ka aw fɔlisenw an'an ka dɔnsenw min ye aw k'a dɔn nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na a bɛ tali kɛ olu aw artistew la maa minnu bɛ yen n'olu kɔni ye jɔnjɔnw sɔrɔ i k'a dɔn olu bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara u y'a jira k'a fɔ u k'ale bi u kɔni u na dɛmɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ Mali ye aw k'a dɔn a ka aw maa minnu bɛ yen ni olu ɲɛsinnen don maliden minnu bɛ aw k'a dɔn k'olu lakɔlɔsi ni ka tila k'olu lakana mɔrɔ aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la n'a ɲɛmaa bɛ Mahamadu Gakou bolo hali bi u ka dɛmɛ aw k'a dɔn u n'a laso u ma 22 septembre aw k'a dɔn o fana bɛnna ni aw k'a dɔn Mahamadu Gakou ye n'ale aw k'a dɔn au conseil des Maliens de la République démocratique du Congo n'ale o président ye a bɛnna n'o ka aw kalikasɛ n'an b'o wele ko investisseur Yakuba Dumbuya ni ale ka fasire an y'a bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ Yakuba ka Dumbuya ka indicateur cakɛla bɛɛ lajɛlen fo Youssou bɛ informateur ta Nouvelle Horizon ta sa kɛ Nouvelle Horizon ni y'ale ta i k'a dɔn k'a fɔ l'armée a y'a deli ko lamaga kɔlɔnjɛba n'o bɛ Sikaso marabolo kɔnɔna la u ye gosili ta ka ɲɛsin jatigɛwale kɛbaa tigilamaw dogotu ma i k'a dɔn sokɔnɔminɛnw kɛ kɛnɛmaminɛ ye ntɛnɛn tɛmɛnen kalo in tile 6 n'o ye octobre kalo tile 6 ye 2025 san na ko l'armée k'a ye gosili kɛ dɛ o ye deliko ye ko bilakunkɛ tɛ magwan ye l'armée b'a bila kun na jamanadenw ka lafiya an'u ka i k'a dɔn bolola hɛrɛw lakanani kama kɔlɔnjɛba kɔnɔna la n'i y'ale jateminɛ a bɛ Sikaso marabolo fɛ ko min ye i k'a dɔn wolomasiri tabaw ka ɲɛmayaso min n'o ye état major général des armées ye ale ye laseli kɛ k'a jira k'a fɔ ko binganikɛlaw jatigɛwale kɛbaa tigilamaw ni kulu maramafɛntigi ninnu k'u ye u jate minɛ ni k'u jɔjɔli ma jɔ ka baara kɛ a kɛ ko ɲuman i k'a dɔn k'a fɔ a kɛra ni kunnawolo fana ye fɛn min bɛ tali kɛ ninnu na k'u kun t'an b'u bugu ni yɔrɔ kofɔlen na u bɛ fɛ ka bingani ta ka i k'a dɔn faama o sɛgɛrɛ faama minnu bɛ ka i k'a dɔn maaw sɛnsɛn ka t'u seyɔrɔw la ani ka tajiw sɛnsɛn ka s'u seyɔrɔw la Youssou k'u kun bɛ fɛ ka bingani ta k'olu de sɛgɛrɛ olu t'a dɔn k'a fɔ ko faama k'a tulo ɲɛgɛlɛ jɔlen don waati bɛɛ lajɛlen na i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye nin lasiri in kɔnɔna la mɛ masiri tabaw ka ɲɛmaayaso fɛ u y'a jira k'a fɔ ko faama a wulila teliya la cogo min ani baara kɛra cogo min ko nin bɛ misali bɔ a b'a jira k'a fɔ ko u y'u kalikan min di ani u y'u kandili min kɛ jamanadenw ma ko kumana k'a da tɛna t'u la abada u b'u ka baara dɔn wa u b'u bilakun fana dɔn
a kun ye jamana lakanani ye jamana denw an'u bolola hɛrɛw lakanani ye a ko faama ye kalekan min d'a ma k'a b'o baara de la janko min ye k'a dɔn bagabaga min bɛ ka jamana in sɛgɛrɛ jatigɛ wale kɛbaa tigilamaw dɔrɔn tɛ bagabaga sigiyɔrɔma ka ca a ka ja jamana i k'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ ka kɛ i k'a dɔn gɛlɛya ye jamana ma nka n'a ta bɛɛ ko l'armée b'a ka baara la min b'an ka wolomasiri tabaw kofɔ k'u ye nin wulikajɔ in kɛ a kɛra kɛko cɛɲina u ka baara min dir'u ma ko a da tɛna to l'armée la abada k'a sabu kɛ faama bɛ baara min na kɛnɛ kan ko bɛɛ ɲɛ b'a a la k'u ye u fana y'u ka fɛɛrɛ ni dabaliw u y'olu tigɛ ka fɛɛrɛ ni dabaliw yɛlɛma fɛn min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ taabolo saba min ni maa ɲɛmaw kɛ bɛ k'o hakilina ta baara bɛ ka kɛ o de hukumu kɔnɔna la fɛn min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ malidenw an ka i k'a dɔn yɛrɛya ni yɛrɛma hɔrɔnya o batoli ani anw sago n'an dungɔ k'a dɔn o k'an ka sugandili la ani minnu bɛ jɛ ko ma o fana batoli ani maa minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ jamanadenw ka lafiya n'u ka hɛrɛ de fɛ ko faama o y'o maa dɔw ye i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye ŋaniya min ne u y'o ta k'u na jamana a kuma bɔ ka jamanadenw n'u bolola hɛrɛw lakana Yusu ko i k'a dɔn k'o bɛ don kadara min kɔnɔ o de y'u ka wulikajɔ sigiyɔrɔma barika bonya an bɛ don min ko bi fɛn min bɛ tali kɛ faama u ka wulikajɔ ninnu na a ka ja k'i b'a ye k'a fɔ ko fiɲɛma ye u la kab'u ye cɛsiri daminɛ a ye fiɲɛma ye u la k'o ka ca dugukolo in fana fɛnsɛnnen don a sigiyɔrɔma ka ca nka o n'a ta bɛɛ ko faama bɛ wulikajɔ la u bɛ kɛlɛ la cogo min kɛlɛ fana sen fɛ u b'a ɲini ka maaninfinw fara ɲɔgɔn kan k'an don da kelen fɛ k'an bɔ da kelen fɛ u jɔyɔrɔ ka bon o la kosɛbɛ fɛn min ye jamana yɛrɛ a lakurayali o sigisenw kolodonni ye ko faama jɔda ka bon o la kosɛbɛ fɛn min bɛ tali kɛ k'a dɔn u ka wulikajɔ ninnu na k'a b'a yira k'a fɔ u y'u kan dili min kɛ jamanadenw ma ani u ye kalikan min kɛ wolomasiri tabaya hukumu kɔnɔna la o kumana k'u b'o baara de la wa a da tɛna to u la fɔ jamana a ka basigi sɔrɔ lakana ka sabati ko nin ye gɛlɛya ye gɛlɛya min n'u kwadisi dalen don a la a bɛ waati bɔ o kumana u tɛna kɛlɛ jigiso abada ni ɲɛma sɔrɔ a la o de y'a to sa u fanga bɛ fara ɲɔgɔn kan cogo min na ani u bɛ fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ kuma ni kuma ka yɛlɛma don u ka taabolow la k'o de y'i k'a dɔn k'a fɔ faama yɛrɛ kologiriya ka se bi ma ko faama n'i y'o kofɔ olu ye jamana sigisen kɔwale dɔw ye jamana yɛrɛ sigilen don minnu kan n'u bolomadalen minnu kan o kumana k'u ka baara olu b'a dɔn u kan ka min kɛ don o don n'a dugujɛ tile bɔ n'a bin cɛ k'u b'u ka baara dɔn Mamani Ture ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ i k'a dɔn k'a fɔ nouvelle horizon u ka bidon bɔli kɔnɔ Yusu Moro an na bita jɔya Abiba Fane n'u b'a wele ko Bintu ale bɛ taa san 9 la maa farila Fino ale kɔni tunna octobre kalo tile 7 san 2025 16h waati Musabugu sugu kɛrɛfɛ a kɔni kun taara ka taa k'a bɛ taa ji de feere n'o ye jisuma feere o tuma a bɛ k'a dɔn min ye jisuma feere kɔnɔna na sa min ye a bɛ k'a dɔn Musabugu sugu la a kɔni a ma segin so kabini kunungo o tuma a kɔni a tunnen don a fa tɔgɔ ko Zumana Fane a ba tɔgɔ ko Mariam Traoré ni maa ye a bɛ k'a dɔn Abibatu Fane i k'i jija n'u b'a wele ko Bintu i k'i jija ka na n'a Renouveau FM na yalima i ka weleli kɛ 64 64 14 64 n'o kɛra a bɛ diya ka maaw ye kosɛbɛ. Ala ka ɲuman sa sumaw Moro yana an ka wuli an bɛ foli lase a bɛ k'a dɔn min ye Umar Ba ale n'a furumuso Umu Kulubali ka taa se a bɛ k'a dɔn Madame Suntura Ama Siribe ka ninnu bɛɛ lajɛlen fo a bɛ k'a dɔn bɛ Kati Dubana Madame Sise Fatumata Ali k'a fo ka foli lase Madame Dubiya Kayatu Kamara ma Tanti Awa Jara Moro ka ninnu bɛɛ lajɛlen fo ka foli lase Basikina Keyita Aluja ka an ka ninnu bɛɛ lajɛlen fo ka taa se an ka cɛkɔrɔba ma n'o ye an bɛ ɲa ye. N'u y'olu ka foli kɛ Yusu an bɛ foli kɛ ka ɲɛsin ne yɛrɛ ba ma Musu Danba an b'a fo ka barika da nin sanga in na ka foli kɛ k'a ɲɛsin k'a dɔn k'a fɔ kɔrɔmuso ma n'o ye Fanta Sanogo ye Bangoni a tourne la ka Jabila denbaya bɛ fo a tɔgɔ la ka foli kɛ ka ɲɛsin k'a dɔn k'a fɔ Marietu i k'a dɔn Jawara ale bɛ Bangoni Arazeli la an ka foli b'a ye an kanuba ba don min bɛ i k'a dɔn k'a fɔ an kanubaw ko fɔ an yɛrɛ ka musokɔrɔba n'o bɛ i k'a dɔn ba yɛlɛn sabanan la n'o ye Bamu Kane an ka foli b'a ye ka Jɛnɛbu Sisogo ni Jɛnɛba Sisogo fo petini dɔ bɛ yen nɔ tailleur don ko Deshman Sogoba a jamu fitinin man di an bɛ foli k'a fana na ka foli k'o kɛ kanuba jamakulu bɛɛ lajɛlen na Yusu Fatumata Mayiga kabi i k'a dɔn k'a fɔ Ponge an ka foli b'a ye k'i ka fara ale fa la n'o ye Adama ye o nɔ tɛ k'i ta fila ni kunkuru o kumana ko b'o f'i ye k'i k'o faamu
ale fa do de ka petni do ko k'ale fa do dɛ ne ka petni do ka fa do petni blufer fana do quoi ko ne fa do ɲini ko n'o wulila ale fɛ a bɛna jɔ i ni da cɛ madame diko madame Sidibe mi sirakɔrɔ kosɛbɛ ere ale fana adamanga seri ko ne ka fara ka seri la fara la dɛ an bɛ Watane Jalo grand sœur Kati Fugala an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn an t'an ka cɛkɔrɔba fo Kucala Kulukɔrɔ Sunkalo Kulubali n'an y'ale fo sa an bɛ Baseku Kulubali fo ka i k'a dɔn min ye Fifi Fanta ye an b'ale fana ka foli kɛ Yakuba fo fana k'a fɔ Baginda kɔni Baginda misiri welela don an ka foli b'a ye foli b'a la Bintu Sangare n'u ko a ma ko fédération Bintu musokɔrɔba don min n'a y'a jɔyɔrɔ fa fédération na kosɛbɛ o kumana an ka foli b'a fana ye ka b'a sigiyɔrɔ la